Kulmedela da wini una. Nesela bele doma. Bale kulbale nanga andere wole. La kulti ni una. ما في كيس هذا إذا نعمل فبرنا جماعي ولي مليه مويه دكلي مويه مودا عن دكلي جاشوا يكون مين دكلي ما في كيس هذا إذا نعمل فبرنا Oh, ma corre baru da bodo. Bagarele mana wanita ande prese. Bagarele mana wanita ande koroto. Bagarele mana ngadu so wanita ande grigri. Kina be modo malo maliande. Mango mani mango tutu mani swali ko vite kle. Anga habla mo ila beni dongo. Jadruk ma vera bisuni fanana ma vera gogla la drula je kata dalala amra ma fi ka shonda le nga wonni di ma je ne si tala wuli to don don tu be ne ga kla oh fatiha wa je lo bali ati bi ka bago bagare ne mine woni na bare bare kuno bale ne mine jama woni na fana Jamajolena malajela, tola tebe vanfimela, musosi leno balajela, sumosi leno vanflela, dozosi leno vanflela je kulubali. Kajo chebena barega, abarega sukale parola waki mani wabiuro kando kajulo. Da telefoni sa lelo korona wabinani. Kate farisa dile ko no ma wa biuro ani wa woro dai ne ka ga mine do so woni adoni masika na muni ni hire kla mara tu bene ka kla ni mulo ne sele je ba ko
Chenegele talamite magogla chenegele talamite magosa. Chenenani be mi kai chenenani be ye dumai. Seju nani kai seju nani mai. Adaman nani kai adaman nani mai. Maliju nani kai maliju nani mai. Bayro nani kai bayro nani mai. Zam nani kai zam nani mai. Dali nani kai mai. Sudah betul nyado. Sudah dari itu saya tahu orang tua hambari. Emang nak turun fana, kasar fana. Itu saya kira fana, itu saya kira main motor mau. Imalah ni ada dia kau main, dalam bila lah. Kau suka kan ini boleh, dalam bila semana. Kau dia fuseni kabar dah, kabar dah. Bawa baca je lah, berada je, fuseni kabar dah ni.
muso bɛɛ bɛ ne jima kɔrɔ ma ni tɔgɔlankolon ne ko minɛ e k'a kɔni fɔ jɛnta ko ɲɛ Umaru bɛ tɛ ma fɛ k'a fɔ belebele ɲɛna cɛ a ka n tɛrɛ ta ko ɲɛ tɛrɛ a ka dimi wale ye kɔni fɔ kɔnɔ na ha ma fɔ Bakari ne ne Badara la an dama mankan de e ka Badara sɔngɔ saba kɛ ne de nɔ Lolo min y'a sɔrɔ Londres ka di la i tɛrɛ se lo la n t'a dɔn ni lo sera kala k'i la dɛ ba mɔgɔ dɔw sera bi la ka dɛsɛ sini na mɔgɔw lo le la don lo saba de ni ka saba bɛ f'i jɛ de ye sa saba bɛ la ni ma sa saba bɛ la hali sa bulukolo y'a dama dɔn dɔ sera la ni ye bulukolo kɛ ka hɔrɔn bila a danbe ma lo le sera la n'o tɛ a man ka kɛ nafolotigi y'a lo lori a se hɔrɔn na nafolotigi fɛntigi n'i y'a yɛlɛ ne la kawale lo sera la la n'o tɛ nafolo man ka fa bila o ka ji kuru yɛlɛ n'a ka di a bɛ taa wari min ka fili ko a t'a fili ko ka ala ɲini bolo la ala mana wari min fɔ a tɛ a badiya fɔ a ye jɛ badiya la so ka jɛ sinji la so a ko kusumani m'a bolo k'a fɛ k'a fɔ ko k'i y'a sɔrɔ n'a sɔrɔ ni sɔnni se ye ni sɔnni se ma kɛ i k'o fɔ a y'a kɛ ala deli n'a sɔrɔ ko kafiri ni silamɛ bɛɛ bɛ ala deli muso yɛrɛ bɛ kafiri ni silamɛ bɛɛ bɛ ala deli ne ka wari sigi don sokɛ bolo ka somakɛ deli k'i y'a sɔrɔ a kun ko n'a sɔrɔ ni sɔn ne kana kɛ bolo bolo ni bolo nama kɛ ni sɔn kana siran dɛ wari de a taara a fɔ k'i cɛ ka ɲi cɛ ɲɛ wali tɛ a taara wali min fɔ k'e cɛ ka jugu cɛ juguya wali tɛ n'a wali tɛ k'a ka fɔ cɛ ɲɛ wali na a tɛ se ka a t'a wali fɛ a y'o fɔ yɔrɔ la i dan tɛmɛna ni adamaden n'a sɔrɔ n'i ye se k'a sɔn bi n'o tɛ i ka Badara kɔni sɔn ko saba kɛ ne ɲɛna olu de y'a sɔrɔ i ma cɛ sɔn a nimisalen t'o sɔn ne b'a fɛ ko san bɛrɛ 12 ye a san bɛrɛ 12 ne ye sera kalo 11 na kalo 11 ni ne ye kɛlɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ nka sukaro tile 30 n'a sera ne tɛ fa la nka sukaro tile 30 cɛ se ne kɔrɔ fɛn y'o dɔn ne bɛ taga de ka ne sɔn sukaro la malo bɔrɔ 1 sukaro bɔrɔ 1 turu tigɛ 2 sɛfan ka tila ka mɔgɔ di ne ma ka n sɔn wari la k'o foyi tɛ ɲɛni man ka di mɔgɔ ka sukaro la ni ne ma ne sɔn ka fɔ la ne bɛ yira olu y'a sɔrɔ ne tɛrɛ juru tɛ wulila y'a wuli ko ne ye tɛrɛ mugan kɛ k'a la ko ni tɛrɛ 30 sera ne bɛ taa so jɔ k'a fɔ baga ne ko ne k'a fɔ ka sɔrɔ ni visa ma ne ko ne k'a fɔ sa wɛrɛ ta n'a bɛ to kɛ ɲɔgɔn fɛ sumaworo de b'a la tɔ tora somandeli de ma i yɛrɛ kɛ somandeli n'o tɛ nin fana daminɛ bɛ na bɛɛ deli ma dɛ e de bɛ se ka deli fa i tɛrɛ se ka sɔn ko baba Umaru Kuyate ne fa de ye ni ne jɔla ne kɔfɛ hali ni siran bɛ n dusu la siran bɛ taa n bɛ foli d'a ma ni n bɔla yen Umaru Kuyate sumaya kun tiɲɛna ne bolo pepewu jinɛtigiya kun tiɲɛna ne bolo pepewu ka sababu kɛ faden janfa ye Bakari Tunbiya a bɛ min Bakari Tunbiya de ye sumaya lakɔsegin k'a di ne ma Umaru Kuyate n dɔgɔkɛ fila an ye sunkalo kɛ ɲɔgɔn fɛ a confirmation b'a bolo seliden tɔ kɛra tile 3 ne tagala janto la n sekola ka na Suba a ma kalo 1 dafa o tagama tɔnɔ de jɔlen filɛ i kɔfɛ nin ye ten mobili min jɔlen filɛ nin ye ne de nana n'a ye Ala ni Bakari Tunbiya sababu a ye tɛgɛrɛ fɔ Bakari Tunbiya kun mɔgɔ caman bɛ ka Bakari Tunbiya fɔ o ma dɔn ne ye Bakari Tunbiya sɔrɔ muso min sababu Ala ni Sali Bacili sababu an ko ba Sali hali n'a ma kɛnɛ sɔrɔ Bakari Tunbiya ye kɛnɛ sɔrɔ hɔrɔnya b'a nɔ na ale de ye ne kalifa Bakari Tunbiya ma k'a yira la k'a fɔ ne ye nin kamalen dɔn don min kama o don ni bi tɛ kelen ye Bakari Tunbiya ye ne minɛ ni bolo 2 a ye fɛn 2 de di ne ma daga 1 a ye fura sɛbɛn di o ye 2 ni jo de ye jo tɔgɔ ko Dama depuis Dama dira ne ma diɲɛ dabiri ne y'a dabiri diɲɛ da la diɲɛ dabiri ne bɔra ne da la wa n tɛ se ka kuma fiyewu ne ma Bakari Tunbiya fɔ a y'a fɔ n dɔgɔkɛ ɲɛna ko wari tɛ ne bolo ka d'a ma n tɛ wari yɛrɛ d'a ma ko sini n'a bɔra a ka taa defense kura ta ko la a k'a ye a k'a fɛ ne ye mobili sɔrɔ a ka taa moto ta ne bɔra moto ta o de bɛ ne
Kouyaté tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ fɛ ka kuma nin kan parce que ni ne ye n wolo fa nin ye kɛnɛ o kɛnɛ kan n bɛ maloya n bɛ sa mais o de kosɔn n tɛ nin don kɔfɛ sababu bɛ ko bɛɛ la. K'a ka taa TVS ta n b'a tile d'a ma su na kɛnɛ kan yan sini a ka taa ta ɲɛbɔ kɔnɔ. Adama o kɔni k'a la a ko k'ale yɛlɛma mɔbili kan sini k'a bɛ TVS kura di ma moto kura k'a b'a lakile di ma su na bon sini k'i ye taa mɔbili ta. Bari Kulubali. Bari ka joli ka ne ko no lamɛn jɛ kɛ lamɛn dɔɔnin Kulubali ye ka dɔrɔn maro ne ko den ka kalanden ma ne ko den ka ne ko minɛ ka i ka jɔ da la a bɛrɛ ka moto kelen. Santane mana saya ke kima dunia deh, samade mana saya ke kima dunia deh, sandrode mana saya ke kima dunia deh, sandrode mana saya ke kima dunia deh. Anak jengka sini, anak jengka so, anak jengka ala de fama he, masa belade ala de. Samade mana saya ke kima dunia deh, sandrode mana saya ke kima dunia deh, sandrode mana saya ke kima dunia deh. Anak jengka sini, anak jengka so, anak jengka ala de fama, masa belade ala de. Ma fɛ ɛnsa ka sumajuru dɔɔni f'i ye bi sunna. Sumajuru dɔ ma ja. A boli ka ye wara ye. Muso boli ka wara ye. Wara ye ma mɔgɔ wara ye.
kurma ne jibron daji bari ni arman som mutula ina kaka o ne no nde mo de tinson ne gele kan gi isugo sinai akola te bulu na Umaru na kan lo fo katisigi ako ale sigi le kiroge ko chila me mana ke ka do bulu suna le kuma ne ko ne mo ngande ka kuma tugu to bala du moto clé ni voilà to la TV ayo ayne bala abarka Umaru aga dokuru ka dia de voilà ne moto clé le quoi amé camera kairela kaira itola aja ko ayno ko ne moto clé le ka takati toma armama ada so ko ay boyala